Koulibaly. Ablaye andani ni sɔgɔma. Ne ni Bakary Bo ɲɔgɔn na de. N b'a fɔ ni tile fɔlɔ. An sɔgɔma Ablaye. I ni waati. Bɛɛ ni fɔ cogo don. N ko bɛɛ ni foli cogo don. Nka foli fana kan ka kɛ waati min na. A tile bɔra ka ban o tile gana. Tile ka kalan sisan. Ayi an bɛ sɔgɔmada la. N ko tile ka gana. Non tile ka kalan o ye jate wɛrɛ ye. O ye jate wɛrɛ ye. O ye jate wɛrɛ mais an bɛ sɔgɔmada la. Awɔ d'accord. I ni sɔgɔma. N ba. Kɔmi cogo di. Baasi tɛ n na an bɛ Ala tanu. I ma tiɲɛ fɔ. I ye nkalon tigɛ a dafara ye jumɛn ye. A bɛɛ ye kelen ye. A bɛɛ ye cogo di. A bɛɛ ye kelen fɔ cogo dɔrɔn don. E ma tiɲɛ fɔ. I ye nkalon tigɛ. A bɛɛ ye kelen. A bɛɛ ye kelen. Fɔ cogo dɔrɔn de bɛ bɔ ɲɔgɔn na. E cogo di. Ayi. B'a don juru la juru dɔ b'a la. O tɛ kelen ye dɛ. A bɛɛ ye kelen. A bɛɛ kɛ ba ka bisu sɔrɔ ka dun dɔrɔn a b'a Ablaye. A bɛɛ kɛ. Donc i ma tiɲɛ fɔ. I ye nkalon tigɛ. A bɛɛ ye kelen. A bɛɛ ye kelen. Fɔ cogo dɔrɔn don. Fɔ cogo. Ko bamanan yɛrɛ u b'a zana fɔ ko i fa filɛ nin ye k'i ba cɛ filɛ nin ye. O tɛ kelen ye. O tɛ kelen ye. A bɛɛ ye kelen Ablaye. Walayi kelen tɛ. Ablaye a bɛɛ ye kelen. Filɛnko kuma tɛ. Ablaye a bɛɛ ye kelen sa. Walayi kelen tɛ. Kana fɔ walayi sa. N bɛ walayi fɔ parce que fili bɛ se ka sɔrɔ a la o. Ablaye. Non. E ba cɛ bɛɛ t'i fa ye o. E bɛna a bɛɛ y'i fa ye. N bɛna misaliya d'i ma. Ni ba b'a kun. Sisan kɔni i ye kuma wɛrɛ fɔ. Ablaye kuma in fɔlen n'o hakili de ye o. A bɛ fɔ yɔrɔ min na k'i ba cɛ filɛ nin ye a b'a kun de o. Ni fa fatura ni cɛ wɛrɛ y'i ba furu. I fa don. I fa don. I bɛnkɛ don. I fa don i bɛnkɛ tɛ. I bɛnkɛ don. Ayi bɛnkɛ ye fana ye sira min ye o sira dɔnnen don. Bɛnkɛ kɔni i fa dɔgɔnin o ye bɛnkɛ ye. O de ye bɛnkɛ ye. Mais n'i b'a fɛ k'a kɛ kuma jugu la fana siga bɛ don a la. Kuma kunna yɔrɔ ye o de man k'i ma k'a bɛɛ kelen o. A bɛɛ ye kelen. I ma tiɲɛ fɔ i ye nkalon tigɛ fɔcogo dɔrɔn de don sinon a bɛɛ ye kuma kelen de ye o. Ayi. I ma tiɲɛ fɔ. Mɔgɔ ma tiɲɛ fɔ kɔni a ye nkalon de tigɛ kɛ. A ye nkalon tigɛ. A ye nkalon tigɛ Ablaye. A bɛ se ka fili o. O fana ye dɔ wɛrɛ ye. O ye dɔ wɛrɛ ye. O ye dɔ wɛrɛ ye. N'i ma tiɲɛ kɔni fɔ Ablaye a ye nkalon tigɛ. Parce que fila don a bɛ n'a fɔ oui et non. Oui et non. A banna. A ye foyi wɛrɛ t'o kɔfɛ. Ayi. A banna. Ayiwa d'accord. Ayiwa n'i ko tɛ. A farala. Ni Bakary farala. A ma fara dɛ. A ma fara. Ayi. E ma sɔn. Bon n hakili ma minɛ. Hakili ma minɛ. Anal. A bɛɛ ye kelen i hakili k'a minɛ. Hakili ma minɛ. Hakili k'a minɛ. O fana n'a fɔ cogo fɔ yan. Komi i ye ɲininka ma sɔn. I hakili ma minɛ. Hakili ma minɛ. Bon ani ma sɔn est-ce que o ye kelen. c'est-à-dire a bɛ hakili jigin i yɛrɛ ka kuma dɔ la. Ko tasuma fiyɛ ko nka ko fiɲɛ tɛ n kɔnɔ Ablaye ko kuma wɛrɛ ye dɛ. Bamananw ko ko n tɛ muso fɔlɔ fɛ o ye jɛmɛ ɲininatɔ ko. Ablaye tiɲɛ yɛrɛ la a kuma wɛrɛ t'o kɔfɛ a ye kuma t'o kɔfɛ. Kuma t'o kɔfɛ cogo. N t'a fɛ o ye tiɲɛ ye mais n t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn Ablaye tiɲɛ yɛrɛ la o tɛmɛna fɛ yɔrɔ kan ayi a tɛmɛn'o kan o. Tɛmɛn'o kan. Alahu akibaru. Ayiwa bisimila. Parce que bamananw ko tasuma fo i da la wala a t'i da jeni o. Fewu. Ayi abada. A t'a jeni dɛ Ablaye. A t'a jeni. Hali tasuma yɛrɛ forobafili don. Mun na. Tasuma. Ayi Ablaye t'a don. Comme an bɛ taa suma ka na n'a ye. Taa ye goni de ye. O bilenman fana don. Kalaman dɔ fana. Mais n'i ye suma kɔni d'a kan. A suma o ye foroba kuma ko y'o fɔ. A bɔra yen. Comme an bɛ taa dosiɲɛ ta ka taa suma ka na. O de tugura a la tasuma. Tasuma. Comme i b'a suma ka na n'a ye k'i mago ɲa. Sinon taa n'a sumara a bɛ kɛ finfin ye. Ablaye est-ce que i b'a sɔn i bɛ dɔ de ta dɔrɔn. O de suma ye o. Ayi i tɛ se ta suma. Bamanankan na. I bɛ dɔ de ta o. A bɛ fɔ cogo di. N'i taara takuru kelen sɔrɔ i b'a suma cogo di. N'i b'o ta ka na. I b'o kari kɛ. I b'o kari ka dɔ ta k'a don to. Ablaye an tɛ ni gafe ye. Ayiwa bisimila. Dugu jɛra. An bɛ dɔ jumɛn na. Bi ye tarata ye. Marisi kalo tile 21. Naamu. San 2023. Jumɛn de kɛra yanni ka na yan. Mun kɛra. ɲininkali don comme talata ko bɛ kɛ. Bon marisi kalo la fana ko bɛ kɛ. Ɲininka n ko jɔn mun de kɛra yanni ka dɔ yan. Ma fɛn mɛn. I ma fɛn mɛn. N bɛ dugawu kɛ n'an bɛ mun ye a ka kɛ hɛrɛ fana ye. I ma fɛn fana ye. I ma fɛn fana ye. Voilà parce que a fila don i m'a mɛn i m'a ye. M'a mɛn m'a ye. A ma fɔ n ye fana. A ma fɔ i ye fɔlɔ. A ma fɔ n ye fana. Ayiwa Mali tribune. Ablaye. Tribune ka ɲa. A sigilen don ka ɲa. Tribune yan. Mali tribune sigira ka ɲa wa. A jɔlen don fɔlɔ Ablaye. Ayiwa tubarikala. Yanni fiɲɛ ka wuli. Maa t'a dɔn ko bɛna kɛ cogo min na. Ayiwa. Mohamed Chérif Kone. O ye jɔn ye tuguni. Ablaye. Ko le magistrat rebelle de Bamako. Sɛbɛnkɛla de y'a fɔ ne tɛ. Magistrat rebelle de Bamako. Sɛbɛnkɛla de y'a fɔ. Ayiwa tubarikala. Ablaye ko sunkalo ani vie chère ni waati kɔni kɔnɔna la ko ne ye jateminɛ kɛ sa maaw mago bɛ se fɛn fɔlɔ ma dumuni fɛn fɔlɔ ninnu ma ni waati kɔni kɔnɔna la Ablaye ko a sɔngɔ kɔni ma yɛlɛma ko fɛn ma fara kan fɛn ma bɔ a la koyi u ko tɛ o ko ten sɛbɛnnikɛla de y'a fɔ dɛ ayiwa Ablaye a y'u tɔgɔ fɔ fɔlɔ a m'u tɔgɔ fɔ les produits de première nécessité k'a wasan vaji yan Ablaye Mali Media Awards 2023 u ko di mun ye Tundi
yo o baro kon bla singa ibna ke mi ataku woloflane ko bina sigi singa tubarikalla ay shisoro tako woloflane shisoro la ay dosro le reporter ale ko di Colonel Sadio Camara mbono able ko ni wati kono konnala e kuma be foka a nyeshi ni wati na mu ba ci wale kebawma kubo yoro kunu yini o ka dangar kula tukani kuma du mondo l'indépendant able akodi ale kuma na kerengera mu referendum kerengera nga jamana kuti kulena simi guita kunungo ale ko ni isinsin kosobe muy anga dinamo anga makoro anga dugutigu ale sinsiru kan kosobe ka fo ku kata muy referendum ko kuma mo ni vote munu kanga sin kan sable ko kata ko chari wala sa ma se ga famna tugamuna ko kama soro ko ulu de lamene lo biable able nam ka kayni anga finitila ko ka wuli ka joy krengerne la ni armée de l'air do luka wuli ka joy kum konala bamachi binani uyo de dankar ku lamu indilman ke chiche gaw marala namu otewa odo able wati chama kofe ni anga anchake nyongo Olivier Dubois ale ni chambe no bawde ko Jeffrey Woldek able wolu kon kum neneno ama amado mamu kun ku yumine able o ku lablala o ku sira Nigeria yere fana kunu nukumana mamu yumina modo anudo yubla yoromina utara yoromina umna besebe aba besebe United there aba besebe Americain yere sa woro de gubolo Allah akbar amana ko de ni shima ba futi so fuyi tewa fuyi ga shimana les échos wele able nam ale kuma na kerengeren yala ka nyeshi mu kalambulo mu kun sigira kerengeren yala wala sa ka se ka faleni do ni wati kon konala gafe mu be ni wati na kerengeren yala no gafe mi nu ba wule ko kerengeren document de politique nationale ka se ka o yele manu baroke o stratégie la sa ni jetemne ke sa ko ka gafe rable ka do bala ka se ka ke sababu ye ka maw lakunu maw ka boko kalama ka gafe do bala wala sa maw be se akala tuga muna ni gafe mu Mali fanta ani nani o konala able gafe jume livre éveil de conscience éveil de conscience école privée akuma la sisan ni wati kon konala pa kele no bare mi école dombulo ko école karamo yere fana able akere bolo bare ko lu yere fana tamando ko amana ko de ko amana ko lu sara erla ni école de o fantidi amana ko de aywa able nam groupe WhatsApp ko kele no muru dafla isan sika tola de ko muru dafla fana ko dabe adafla be kadi ko di a fafla be tikeli ko fafla be tikeli ko nan na faratila o ko nan do na faratila magam wado awaga sama akuti aywa wati temenola ala ka hine be ala ko jamana kuntigi ko ne kay krefe ko ne muru dafla de be tikeli ke ko fe be tikeli ke nyefe o ko am famarati aywa able l'indicateur de renouveau lakana balia nam ni wati na juila mara kona la ma tambunyango able pulsu kono ulu wole ni wati kon kona la teke daru kon kubna tu unyini nga koso ko ma segana mawdo do able ka kene ka foni wati na ko uka école saroma sara ko mi école privée ni wati kon kona la mi trimestre flana able rivi droite la te bako fe enfant yo ku kala no ka ko bude folo de yala bi ka wati ka wa mata ko chodo ayo ni avant projet de la constitution abla baro masigi singa kunu go nya fo ci gomina wa ko sigle 5 ans mais face vivre de la nation krengeren yala jamana kundi ko ka ba sinsulu fana kan kosobe wala saw ka seka ko chari chuga muruna abla na mbora ameta mu zanga so kapu konala krengeren yala ko karamo abla ko albi uluma singa tay ko solare parce que lu ga yara ka fo ko lakana bale hanu ka hage do be ko ma franyo ka kutina école damne ko albi baro masigi singa mum tadike référendum na abla mais conseil national de la société civile ulu kon ko mo ka kalata yi ko ka fo ko akay ko ka voter oui la rek ko ti abla nam kay
jɛkulu dɔ kun sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko je suis les routes de Kayi olu ko ŋaniya ta mɛnna k'a fɔ k'u bɛna Kayi sira tigɛ k'u ye ŋaniya min ta abila k'u y'a baara sigi sen kan ko kamasɔrɔ u ka laɲini kun ye mun ye Bafulabe pont Kayi siraw ani u ka dugu yɛrɛ bɛ tabiya minnu kɔnɔna la ko yɛlɛma ka se ka don a la ko si ma se ka kɛ o siratigɛ kɔnɔna ko Kayi sira k'u y'a tigɛ dɛ. Ayiwa l'essor faso ka fasiri a ko di ko bolodiɲɔgɔnma belebeleba o ko sigilen bɛ sen kan Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ mun ye experts abila ye o baaraw kan ka sigi sen kan u kan ka jɛrɛ kɛ bi sini n'Ala sɔnna jɛrɛ kan ka kɛ sini de u kan ka ɲɔgɔn ye ka se ka baaraw bila sen kan mun ye docteur Mamadou Fofana ale kumana mun ye laïcité kan abila ye a yira k'a fɔ ko laïcité ko a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko diinɛw k'olu lakodɔnnen tɛ ko laïcité kɔrɔ t'o ye Basket African League conférence du Sahara Sadmane de Bamako n'ale b'a la ka Mali jɔyɔrɔ fa ni waati na Sénégalkaw fɛ yen mun ye abila a kan ka jouer bi ne ka 16 o waati abila a ka ni basketi an b'a fɔ a nafa ka bon kosɛbɛ ni Sadmane tora ka gagner a bɛ qualifier ka taa mun ye quart de finale o ko kɛnɛ kan o ko jija le soir de Bamako an b'a kuncɛ n'ale abila Bamako wula ale kɔni kumara kosɛbɛ mun bɛ tali kɛ an ka armée de l'air mɔgɔw ka wulikajɔ sabatiliw la Indilimani kɔnɔna la abila mun ye Bamaci wale kɛbaa olu dagayɔrɔ caman bɛ abila k'u ye tasuma don a bɛɛ lajɛlen na donc ko kɔni o nɔgɔyara abila n'an taara Koro kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko da dumunifɛn dɔw dira maa dɔw ma jɛkulu dɔw ma k'u kana tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ abila o siratigɛw kɔnina olu yɛrɛ tunna n'o ye u tunnen kɔfɛ n'o ye o kɔni o fana welelen don mun ye bɔgɔ jɛnnen kan plainte dor'u kama mun ye organisation de la société civile olu kɔni plainte d'o kama nin waati in na jama ta ko tunna ye jama ta k'a ta ka tunna a ma ɲi dɛ abila ni kun ye bi sɔn wɛrɛ in na an sera ka faranga minnu fara ɲɔgɔn kan yanni 11h30 ni ɲɔgɔn cɛ 11h30 yani tile ka gan inchallah o tɛ wa o don Suleiman Kulibali Ablaye Handan Masa Solo ko cogo di bon an bɛ Ala tanu an bɛna don sunkalo la dɛ a fɔ ni bi tɛ sini don ni bi tɛ sini don i ko tɛ yan awɔ an bɛna kana fɔ an bɛna don dɛ an donna an bɛna don an donna ka ban parce que ŋaniya don yanni sini ka jan dɛ yanni sini ka jan n an donna ka ban parce que ŋaniya ko don ani ne ko an bɛna dɔ la est ce que an b'a ye an ta y'an bɔ dɔn wa o bɛ Ala bolo o de kama n ko an bɛna dɔ la awɔ n'an donna don min na an b'o kuma fɔ o fana bɛ fɔ o tɛ wa yanni ka don i bɛ ŋaniya fana siri o kan diɲɛ ala ta ye dɔrɔn ayi Ablaye a b'a sago la koyi Ala b'a yɛrɛ sago la ala b'a yɛrɛ sago la adamadenw b'u ta la b'u ta la dɛ i bɛ dɔ de kɛ dɔrɔn Ablaye i bɛ dɔ de kɛ a banna bon sunkalo komi y'a fɔ ŋaniya de bɛ taa o ni ŋaniya taara n b'a fɛ ka mun fɔ mɔgɔw tɛ hinɛ tuguni quoi sinon fɔlɔ fantan tun tɛ se jɔrɔ sunkalo la wallahi waati dɔ la Mali la fantan tɛ jɔrɔ tɛ hami Allahu akbar parce que funɛsiraw bɛ silamɛ ɲumanw bɛ maa ɲumanw bɛ ala ka maaw bɛ mun bɛ fantan mun b'u kɛrɛfɛ o b'u ka jɔni ka kalo bɛɛ sunkalo mun sɛbɛn dɔɔni bɛ a bɛɛ ma ban fɔlɔ dɔɔni bɛ sisan a dɔgɔyara de fɔlɔ a tun ka ca ɲuman tun ka ca sisan ɲuman dɔgɔyara o de kama n b'a fɔ a tɛ yen a kelen kelen bɛ yen est-ce que u fana ta in ma dɔgɔya an bɛ dɔw dɔn u ka sunkalo daminɛ fo sunkalo ka ban u ka so da u bɛ dumuni kɛ mɔni de tobi k'a bila mɔgɔ ni se t'i bolo i bɛ n'a dumuni kɛ a kɛra yen an y'o ye an ye dɔw dɔn don o don fo sunkalo ka ban u bɛ dumuni tobi ka kankeliba dilan ka nɔnɔ dilan ka taa n'a ye misiri la misikɛnɛ ni dɛsɛbaatɔw bɔlilankolonw jigintanyaw olu bɛ taa sun tigɛ o yɔrɔ la o de dɔgɔyara sisan misiri mun b'o kɛ a bɛ jate kelen kelen a daminɛtɔ a tile duuru fɔlɔ a bɛ ye a bɛ cɛ cɛmancɛ la n'i taara i tɛ fɛn sɔrɔ dɔw bɛ yen funɛsiri dɔw bɛ yen olu bɛ ni sunkalo sara u bɛ saraka de kɛ fantan u bɛ fantan dɔn u b'u wele ka kalo kelen musaka d'u ma bon o maa ɲumanw de dɔgɔyara sisan n t'a dɔn hinɛ de dɔgɔyara wa se de don wa koli de don wa dɛsɛ de don wa tugu de don wa n t'o dɔn ne kɔni b'a kɛ se i b'a sɔrɔ a se dɔgɔyara a se dɔgɔyara parce que mɔgɔ min bɛ mugan d'i ma don o don waati o waati a bɛ mugan d'i ma Ablaye n'a m'a d'i ma don min i kan k'i yɛrɛ ɲininka dɛ a ko bɛ cogo di munna a m'a di yan bon n'o b'a la dɔw bɛ dumuni sugu bɛɛ dilan bakisi ninnu fo tɛ se k'a dun a bɛ tiɲɛ u bɛ taa fili fantan b'u kɛrɛfɛ u tɛ don d'u ma bon o kɔni o tɛ sunkalo ko yɛrɛ o man ɲi yɛrɛ ka dumuni dilan fo k'a tɔ to yen ka taa bɔn Ablaye o man ɲi i b'a kɛ hakɛlama ye o de ka ɲi
Maintenant juguma yore muye a jago kelaw am mo bu mun na yere sungalo lo bo be gele am bolo bo so gele hali lemur kumuni kan geliba bo gele lemur kumuni ganza ni sungalo sera ita soro le songo on bele kan geliba boro bi yele do be faraka sugalu bi yele sungalo nu kan ka no yai akanga kan no yai akanga kan nyongo deme kaloy hali yiri de mu budum anda masa na abu wada do munga ni bi dan faraka ni na masa be kemela ni sungalo ba ke kemel munga Allahu akbar ni lemur e kemel ni sungalo ba ke kemel bi duriya ke gele donc ça nama hina nyona ko miri de nama hina nyona ablay ni hina yara doywa ni ko ni ke woni ibtala sore nyede ma re tolare ibtala sore nyede ka gele ya ablay ibtala sore nyede donc ça mba fe ko du fuye donc nga hina nyona ala ka akli mandam non ko islamé et puis moment re bodo o ma klende ni misri wala wule folo nyefe ablay to baliw otobali e ma me ba fo dina do mo yere ba fo ko mo gombe ala ko yere do kosobe ulu yere de jaga gele ala kula ulu yere de jaga gele ala awa mo mu yere ba don yere ulu jaga gele ala la hawla wala quwwata ayo ala ka ñu mandam amina ya ala ka sungolo yirana hera la amina ya rabbi ama ka musa ka no yambulu ka kene ya dama amina ya rabbi ayo kambe ikulbali ba jite